Malikono ani maliko ka fo ka wali nyuma do aw ka nyama dalila Sherif la TV jakanso ka soma dono jemu kan kanu baw ka damine togo dawla kana se dugumise manu ma dugu baw akaja maliko kan amejien ka faranyonga ka setiga alafo wakafuni siria la kele nina au kan kokura umi bijo nina au belaje nina amafo la no temana masa chamano musoma ufu munu be bolali bi ka do ke oye shija kenya ani la bangu mana munu yara fatula ka do ke oye bada dali ala ka noya anu oye Seda Fatmato Zara bintu fune yaya kane salamu alaikum. Koni bashitila alhamdulillah malatam mandoro tesu bashi fuite mi bok mam na koni ikane ajara mc bismillah aljara odo samara sanu ya fotogamna ni jemu kwain damna ne kukura odo de kan bo bela gelin fu mu nyamada en fait do so mani wati kelina tendo wala nyima no foli bambari ulu tay no chen uti senga uti nyine ulu de bi du sudu onla ni chendere sanga ani wati odo ka kura fara kuka ni chen nyangma ajare Seda koni sami fu dani de samara sanu ere ka wodu ibe nenna choko e ba nyele kana ngini ga ko mira duoki mira sora ma santi fu ble bitako abina salama kasi so mara sanyi abina fo bi aye fatim fu ka bo dra na murba bugula I don't gena kelman di ko fewa o mena sa fla be yiwa ame maudula Seda mimi fuyi odo anwume yirmajo c'est-à-dire Venise Marsila ani malislam ya nyama ba mimi fuyi dasira kaka koroba bona mimi fuyi bama danika kolomona bama basta travel ga nyonso bali je kuna wolo farafina tere je era kuna wolo ni ale to fa doro abigi ko mina fonni fargashi odi che nyada ba kamadi Seda odo nyere ndara blogule nya senze ka bobba ngonina nyere cheton hume anofe nye jaye de ya kumombe nyere ka senze ka bobba ngonina fa yirmajo yere fana fa la shirifu ka jelu kan we kodi kadaka zamzam yudu fini ka banfila koloshi mi mu de fa sina sabara ni giribi abdumani islamu kwa nyama ya nale kelenta mina ba ke dele na ameni ina fali ka kan we kodi ni ame joni kuna nda fi sababu ma ale yare barkala na sababu ahawa ma kamar sabara kalumara salna ibi do wani zoro neche ha fo ka da fana sobela nambra wuro mo be giranka ka fo ni kasai ale mawutu ti ba sababu ale odo ibi do refo chado odo nyira nya senze fatimu ni jina o ye ka fara mauka bawo nye ma mi yesala ne wo mo ni bete guna adamadonye jawo ya so ma sefro ma fo yala ko fatimu ame chorba fo ka fo adam na hera la ka fo hera la jamaina samaira shia bebala o ne chen yo be mo bala jamana be mo bala o ere bolo bi mi e kanga munira sisa fatimu ni be ni kenyo ya nyini jia yoro ikanga atamashen ye chorba ni wa ankuna wole rakera romi wati kele ni alibe ka la selike jema e bamako ya wa asora bona fana chari nendo fa bela jeli fe nyere bora kulukoro kunu chando amadu ya ulafe au kume kulukoro ye fana e fara kari balai au ni Sherif la morige Sedi Badra Ali Usman Haidara kafara nemi mfuye madame Globali se nafsa ko Haidara afai ko agudu morni de kai ka ko sanu ni ka ba ko kede kodi kai ka ko ya la taisa opera wulu gansi kume akube ale terrain fo depuis que les gars fait ja on veut ngo terrain fo de cheveux et ale a fait depuis que les gars fait jona ke chambe de Haidara ni bola la ka kai amade fo kenya baga fe chef de protocole DGP ale ko ne ale ta ko ni la dayo
a tɛ se ka lakale mais mɔgɔw tun bɛ ka nɛgɛ ko a bɛ ɲini ka ku cɛkɔrɔba la DGP ni min fɔ ni min ye dongo o de la tubabu ko nanzarakan na ko mission accomplie kan de bani tilala ka ban ni min fɔ DGP hali bi a ka dɔɔnin kɛ a tɛ bɔ ni min ye bɔ ne fɛ don Fatimu waati b'a la ka taa an bɛ taa nin waati na télévision fan fɛ an ka taa Joafiyɛ kɔnɔ ka sɔrɔ ka segin ka na jamukan kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan awɔ e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni ye cogo jan te Zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ Allah te Zara Muso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi lɛ kulun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet mbalimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé do Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara Seda Fatmata Yaya Bidu Fune bamananw ka kuma do ko ni ye cɛ teri to ye ŋuna a nune ko fiziri bɔ mɛ duniya ani kunkolo ni ɲɔgɔn cɛ nin b'a to an bɛ se ka don jamukan kɔnɔ Seda min fɔ ye cɛkɔrɔba in mana a tɛ ban bolo min fɔ ye e seko ye min ye e b'o de fɔ nka ka da ye mais cɛkɔrɔba in man k'u to Seda an kɔni an ye o to ten sa o la kunnafoni bala an na fɛɛrɛ kɛ ni k'an sɔnni sigi a kan ni Ala sɔnna a ma kunnafoni bala kɔnɔ sɔgɔmada in na esɔr kumana kosɛbɛ o don a ye mun fɔ jamana ka fasiri don Seda Fatmata Yaya Kane a ko n'i ye a taga lajɛ min bɛ tali kɛ Mali jamana gouvernement kotigi Gale ni o général de division Abdoulaye Mayiga ye ko a kun bɛ taamana ka taa Aligérie jamana kɔnɔ Seda Fatmata ka sanga ni ye jamana ɲɛmɔgɔ ka wele dalen ye a ye Seda Fatmata min bɛ tali kɛ jamana gouvernement kotigi Gale la général de division Abdoulaye Mayiga ka bɛn ni ntɛnɛn don ye a ye taama kɛ ka taa Aligérie jamana kɔnɔ min ni a bɛ ye baara kɛ ɲɔgɔnya taama kɔnɔ o k'a ma ko visite de travail a ko a taatɔ min bɛ tali kɛ jamanakuntigi ni min fɔ ye général d'armée Assimi Goïta o ka cikan kɛrɛnkɛrɛnnen kun bɛ a bolo a taara min da Aligérie jamana o masakɛkuntigi o tulo kan a ko n'i ye a taga lajɛ Seda Fatmata dakuruɲɛ kelen a yɛlɛla k'a fɔ de ko jamana ɲɛmaa ninnu fila a ko an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko janko ka se ka kɛlɛ fada ka ɲɛsin jarawulakulu ma Seda Fatmata o de bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa a ko n'i y'a taga lajɛ a ka sigi k'a fɔ tɛmɛnen kɔfɛ ni jamanakuntigi ye Mali jamana gouvernement ɲɛmaa kɔni a ye a yira k'a fɔ ale kɔni ka
ni tamai ako abe fulta kanyeshi ajiri jamana nyama madama ajiri jamana masaka kuntigi no obetebo no kofo ako fakasi ajiri kadem bela jenima kasanga ni bunya taleye kada uluka ka woli kengeneta kanyeshi uma jango okata bunya ka aljeri doka so ka se korloma seda fatmata daminte korlo do kurake kunto oyi ko so la kayira kafo mali ana aljeri ako bila kote ako na manya kafo dali masaka dani kono akeme kangunwana terenga sigido ako obayira kafo dofo kono chama de aljeri jamana ani mali anje memununa ako ote bila koyi okumu konya ni ya tagalage da ko ni manana korlen chama ka ninda soro kayira kafo ale bi anga nyonto nyonda mana makana do mata kono nga anga nyon bonya kasano nga hakeyi baraka nyona ka do ani nyonche se da fatma tabela jene ko ka do hukumu konana ni nanko mako souverainité akona ni utakalage se da fatma ta adola abeke subabu albi baraka nyona ka ko nyonche fasiri fleur ni anya salo ka bo esoro kono kasano ka be boliye Sulemani Sidibe ale de ya fasiri kwa Sidibe odo family chama zoro lula amu folike kanyeshi jamana nyema uma albi odo samara sana nambora esoro kono endepana afana kumana de sera akomani ye mani me adola mameshila akoni muni maulo la bonyongo yi kokolo keba udo o tiadara muni nganga ochela ko ambala ka flabala aiwa musula kafla ala kanake kuma suli ko ide sera fatmata utikalo kletan woro shu ka duguje katabla akletan wolo vlala ako ba projet ka yetiga da maulo va bonyongo ka ako oshibe adame santani shegi katabla sambisaba anane bonyongo la samablo demsani denda nundo ako akera comme ça des politiques soningo ako oluvre ako sie de fatmata ako sigana mingo ngene ola odeye kaira kafo oluka bara de ka moto taxi e ka mauke telmani bolla ubina garavuki kama abaji te ko la savani si ça telmani bolla ko olu de ko nde bingani taganishi oluma c'est da fatmata ako ni ya tagalage ako ni ke wali ngoni abeke sababu ni metale ke findigla ka okoni obe lara wali tani ka yakubaya c'est da fatmata odebe ta bangi ni ke wali na kasangani soni kele maulun vla bonyongola munu chela musula ka flabe ala ako musula ka minu yere oluka bara aka bogosi ko ako ba ulu debe oyera ke client ye ko yera ke muto tabaw ye ako ni okera kuma mina iba soro ma to ulu ko ni dogo mi mina musula ka minu sika fo telmanti ma ko telmanti do wa akay jo mi ta fanda infe ako abagera mi fo telmanti iba soro ataw jo me orelay ako telmanti ko ni sera iwa dibolola sera fatmata iba je ka fo ma debe poe kaboti ni na sika bagana telmanti ni ka tika ke akuye Allah ako musoka nunu ako uluka bara de benna o makuli ko nana muso ako ni atalage mani ye mani me ama fokuma da mena e ma meshila ako na manya ka fokunga o ni bina kachaya ako plus la kawe sigazele anundu ni betale ke manya mugo o mimi fe faso kanu kono o la bana kata somna sura madola yi ako kuma mina o tara tiga da oka e ba ye ka fo marma fenche jugo de jour la o bule o ko ma ko une arme à feu de fabrication artisanale ako kafara ako charger fla ako cartouche be ala moto te vezikele nino o kunshena kafara oni onyon chamaka ako sie de fatmata tuna mina okera jeju laba otonyon chorewa e ba ye kafo ale la bana kayira kafo ngelinte ko ako ama wolo vla bonyon ko do ma wolo vla nunu sie de fatmata mko anchela ko musula ka flaira be ola ko o ka so ga nyon tovo musula ka o ka so ka minita Pusula ka sura ka memi foye ninga minita ne ka nyeshi memi foye maulo vya numa yo bemne kelengere se da fatmata tiana anga nyama ya so ufintigla ka we bara nyumange umena ninga sura ko tani ko dekirti la mogoma fasiri ka bako ako ni nyombe delika ke dofu le temena ankoro bugo so mugo konana ako ogunye ni kere ko ako nke
a ko moto ma ko ɲɔɲa ne do sa o ko o be moto taxi ti de la jɔ ka fo tana yɔrɔ dɔ la wɛrɛ ne b'a sɔrɔ dibi de be walima ani maaw yɔrɔ ka jan a ko n'o sera yi u be sɔrɔ ka binnen ta ni sin moto bola ma a ko a ɲɔgɔn bɛ kɛ karabankoro fana ka se sirakoro mɛtana ma dɔgɔ jɔrɔ ni ase ani o ɲɔgɔn caman Seyda Fatumata a ko nin waati na a ko nin bɛ bɛn ko telimantigi o ka janto o yɛrɛ la n'o tɛ bamananw ka kuma don a ko ko n tɛ to janfa la o y'a ye min siri la ɲɛna ye fasilikɛba a ko Siyaka Tarawele ale de y'a fasiri sama yɛrɛ nin fana ye kabako ye dɛ kabako dan don n balakaw ka sabali waliw b'a la dɛ ninnu waleya ninnu dɔw tɛ waleya ɲumanw ye dɛ musow ka baara tɛ fɛn min yɛrɛ man ɲi kɔrɔlen kuma tɛ muso ala ka taa muso tɔgɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in ɲɛma ala ka jamana in kolo ala ka n'u bɛɛ lajɛlen kɛ amina Seyda an bɛ tila bi indépendant kɔnɔ ka taa nɔnɔ o mara bolo kɔnɔ n'an taara an bɛ taa Ndenbugu o ye yɔrɔ ye min ani nɔnɔ cɛ man jan a ko Seyda Fatumata ka bɛn ni u tile 25 ye o tun tɛ kulu ye de a ko kulu maramafɛtigi dɔw a ko maa caman bɔ ɲɔgɔn minnu ma se ka buguna tigɛ a ko o kɔni o ye hɛrɛ kɛ Ndenbugu dugu kɔnɔ a ko o selen Ndenbugu Seyda Fatumata e b'a ye k'a fɔ o kɔni filɛ k'o ɲɛsin yɔrɔ min ma o de ye office du Niger o daga yɔrɔ ye a ko o selen dɔ fɛ o ye tasuma minɛ k'a bila ɲɛna Seyda Fatumata baarakɛminɛ minnu bɛ ni ka olu caman kɛ sisiw ye ka se mobiliw ma olu caman fana jɛnna o fɛ Seyda Fatumata a ko ka fara o bɛɛ lajɛlen kan ɲɛmayaso o ka bureau ni o bɛ directeur kɔfɛ a ko Darawelila kulu minnu bɛ ni o ma se ka buguna tigɛ a ko o taara ye bureau ni k'o daw kari ni ka don o sekula minnu ni k'olu salo ka bɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Seyda Fatumata a ko Ndenbugu yɔrɔ min ani nɔnɔ cɛ kilo 15 bɔ ɲɔgɔn ko don a ko kɛwale in kɔni a kɛra ka bɛn ni tarata don o tɛ tile 25 ye a ko Darawelila kulu o taara tasuma bila yɔrɔ kɔfɔlen na ten ni ka tiɲɛni ni ka sɛbɛkɔrɔ kɛ ni ka sɔrɔ ka o yɛrɛ ɲini Seyda ok Ablaye Jara ale de y'a fasira an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ Jara faamuyali sɔrɔlu la o don halisa ala ka kisi amina sama yɛrɛ sanuwa bi an b'an kunda Nouvelle Horizon ni dan kura a fana sɛbɛkɔrɔ kuma na a kuma bɛ dɛ Seyda a ko jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka cɛkɔrɔba minnu labɛn jango ka se ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma Seyda Fatumata n'an k'a ma ko office central des stupéfiants a ko o ye ga kɛ a ko u tɛ kalo tile 23 tɛmɛnen e b'a ye k'a fɔ Bamakɔ jɔyɔrɔfiyɛba kɔnɔ a ko o kɔni o ye tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn kisɛw o do kɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ a ko ɲɛnaminimafɛn minnu sɔrɔla Seyda Fatumata e kule ɲɛlɛ jɔ dɛ a ko 300 kg 707 grammes a ko a musaka a dagosi ye o bɛ taa jɔ sɛbɛn wari miliyɔn 100 sɔrɔ bɔɲɔgɔnko la a ko n bɛ min fɔ ye Seyda Fatumata n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɔni kɛ ka kɛlɛ fara da ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛ ma n'a ka di ye a jagoli ye ani a mini faso Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min bɛ taali kɛ office central des stupéfiants maaw la Seyda Fatumata Bamakɔ Bakɔ ani a ɲɛ ka fara mɛ min fɔ ye Wolomasiri Tabaw o ka kɛlɛbolo dɔ kan n'o ko ma ko antiterrorisme force de antiterrorisme a ko o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye a ko olu kun kɔnɔna o den de Bamakɔ jɔyɔrɔfiyɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o taara tɛgɛ da furakisɛ kundanw kan furakisɛ minnu bɛ Seyda Fatumata n'an k'a ma ko tramadol n'i tɛ o dɔn e bɛ min fɛ kan o de ye diazepam ye n'i yɛrɛ m'o dɔn dɔ bɛ yen o k'o ma ko Valium Seyda Fatumata a ko tɛgɛ dara ninnu ɲɔgɔn caman kɔni kan fo ka se shisha bɛ mili appareil minnu na a ko olu caman fana kan jɔyɔrɔfiyɛ kɔnɔ a ko furakisɛ minnu sɔrɔla ni o kun kɛra feerefɛnw ye a ko tɔrɔmɔɲɔ min bɛ sɔrɔ o la o ye miliyɔn 300 ani a kunkan fɛn a ko Seyda Fatumata n'a ma ɲɛ k'a fɔ tɛgɛ dara a kan olu kuma kɔnɔna na siganama 4 bɔɲɔgɔnko a yera k'a fɔ olu bɛ sɔn ka kɛ ko in ju la o nɔgɔnin fɛ wele bɛla olu ma ni ka se ka o tigɛ ni k'a kɛ o ko ye k'o kari i ko simɔ k'o salo i ko woro paɲɛ Seyda Fatumata ni ka taa ni o ye sɛgɛsɛgɛli o b'a la ka kɛ ka ɲɛsin o ma nin waati in na Demba Konte ale de y'a fasiri k'a Konte hali bi fɛn min bɛna ni nin ɲɔgɔnna walew ye jamana kɔnɔ an b'a deli Ala fɛ Ala ka an mabɔ la amina yarabi amina hali bi ko fɔ ko Ala ka sebaya di an ka lakana tigilamɔgɔw ma Seyda Fatumata ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɛ taa Bajangarakaw fɛ yen Bajangara marabolo kɔnɔ a fɔ dugula min ni o bɛ dogani kɔfɔ ka yira k'a fɔ ye ka sanga ni lakana sabatili baaraw ye an ka dozokulu min bɛ ni o ye dɔgɔnɔw ka dozokulu ye
nakadi afodana ambasagu ako olu jarawila kulu o karla nywana ako seda fatmata ako fasirike baya yere kafo mamunu do mado koni o masiga buna tige ako marma fencha du tume obulu ako o chama koni yera dogani dugu masurena ako kumene mina okoni se dugu ko folena ibaye kafo onana kafo ko obe babali nu ko tanu ko chaya seda fatmata ako oyata so dana amasagu chedu ako olu koni keme kan labon sabati ako kumene mina okumbora dogani dugula ibaye kafo onongoni fe olu koni jora onye kafo ate do dugu konana ako amanya mingo akera oyi jira ila kulu labana kamar ma fe umbo ne kamugo ne kachi damine onongoni fe dana amasagu chedu olu ye ojabi ako mimi fuye marfa olu manga o chera ako seda fatmata tena mingo jira ila kulu oyaye kafo mete ko ina oyi sentia ani kola bani koke mimi fuye ako anga dana amasagu chedu ako olu ye mamunu nu ko susu seda fatmata sinko oye obuluda ako na manya kafo okera ibaye kafo dana amasagu chedu ko so la kajo ojoro la janko kasiga obali kata dogane dugu kono kasana ni dugu lakanani ani obulu ko fon lakanani ako ni atalage ako akera seda fatmata juma do utuklo klemwa ani kili samba fla ani mwani woro mama ni turi ale kafora ka turi ma alaka jamana kulo so amina ya rabbi amina Samira sanu mbora Nouvelle Horizon kono soir de Bamako la afana kumana seda fatmata nanye soir de Bamako ta ameta iramina ode santoro ani karantelai seda fatmata nansera santoro ani karantela ako mi metalike jama nyamaola ye nakadiye afo colonel major Ousmane Sangare ode ye sa o gouverneur ye sa marabolo nyamado seda fatmata ako jama fasirike ba aya ayira kafonu Yusufu Konate ako kasarani lakana sabatile barawi ako bindona so shufe nango ko kumrife ako abara do ko labena sa marabolo bela jene kono ako obe damine nege kanye muwani fla sanga bisababe aka katati so manafenye unyenye worola ako sandu kono sa marabolo bela jene 22h30 no so yoro mina kikashi ori dakadila ofana kafso kononte koni kulo gele kabo kaforo oni yemi zoro keyola nyini odi bo sede fatmata metalike santoro ne karantela amarabolo nyama ba na foto no kunel major Ousmane Sangare tewa kasana ni bataki dewe akoni ayira kafo sede fatmata utuklo kile kono temene akojira wunda kulu utala bamanchika weta kanyeshi sa kambama ako sede fatmata okay ako okera memi mfuye ukabene utuklo kile kono temene wa omado mala faso malikono ako ngajira wunda kulu ako ominisara bo o mak me yiri ka bonyongo anga chedo oyo da julila ka chama ke lahara duleje ka chama kundaba anduro no ko kenye akuna manya kafo okera eba ye kafo wala sa albi kasika lakane ka ayakuba ya kasika sa marabulu de umbla jine tanu ko kishi ako janganye mawo ya alanyi kasika dondona so shufe ne ka obara sigi singa ako abeta kanyishi munuma oyo mobli tugu kase muto tuguma ako ala mata ne so tugu ako seda fatmata ako jengene mamunu mani erko fulena oye anga chefni tabao ka mobli ye ani seda fatmata mobli oyera mama ni jendine omanu oye ordre de mission yi fani oyera mami mbolo kunyo ntoni 22h30 masewa ni oso na seda fatmata kikatuko ako ni yifu ipete pete bugunye faible sam marabule bla ne kono ino la kalira ako ino la kalira wala wa ako ke wali sandu kono drontere sam marabule bla jene kodo dimise mani bla jene semala ako 22h30 ni sera kitora mina ako kikashi nango mako couvre-feu wala okeme kanyi préfet sous-préfet maire dugutugu dagna sabati baw bla jene ko ngani nke akakoye kasika alanyini ko ke sabati fenye fasiri nijumo konate ale de ya fasiri anya salo kabo sorde de mako bu ko wala o konya na seda fatmata samara sano yira bu fukwe ajarani ni luma 7 to kasena ya maya e fleka nya foto dunga che ina chugome ni afi ando mallaka amma anga kalama tayoroja sigi ke ko do samara sano mana ka kuna ko do era ko le ma ko ni erni mana se kati temo kana ko je mukai na ko ni nafaka bu seda fatmata awni bananga intuma on nove ba onye zenufodi awde bamana ye yera na men no zobo ko fezao ba ni ko no zobo ye bla dewe awde bamana ga tira mara ye awni zenufodi amon ya ke ni tuma on nove
kasira mimi vile jama bilasira wasira Fatmata sera fshebo obekuma shugo kanja zigiri jangina na makri almami de ayo ana ekulukoro chogo ba odo ayo kewa ya bekera ayo no blage kanyishi guluga sigima shagamati ya haidara oyo demili kokoro ale amana amafara shirifike munune kumabali shirifike munune asabalile akumabali fonisiri ale kinibro de kajane anyambuli fanya dala ko kinibro ni ere ko fonya kanu yere kanyejo basande bani afana ka guluka sigi shagamari tijani aidara nyena note ko nyeni shirifu nyebena au macha maluyani same ni chentai nonde nemi mfi numa doga yi cafe nyere mbaka mamba sebentia dono ika giria na telefoni adila ka vibrer nemi mfi akira shu $1 a nya soro nemi mfi shirbuke kumabali sawale mwini ale nodo ibe mi fara orange money adila ka kodi abekuna la ka be fama ka be ama ya ibaro mi ne fa akakula o ya fai o kan ko mani je fa ndo ako hali ni masalima ni anga ni akaba kale shirifu ya fale duma obi horon faka demi ve donno 4 du matin nyani ma do shirifu ga ina meningo amu me tamana kinya ba circle kono o yoni ko ngam so mangene wa so mo ma fatu folo shirifu ke bola kalama kuma do minima ko so ba farbe tuko ne ba fongo akafisa be do kenyi c'est Fatmata nani donno 4 du matin ay orange money Congo ngoma woni ka fuya ko ne fara mi so ba ka fa kel so maka shirifu ke yo kenyi nere balma kedo koli ay jigi yaw ta ko sabe ola ta musa fanve ratana jere na magirga nobla shirifu jaza sana anga do jom gamo ko kura kai dara
Seyda Fatumata ni wuye almami de zigiri jangina na makiri an yɛrɛ ka almami o den do nira na ma fo ka wali madon ni ka duwa kɛ almami yɛrɛ bada bari ala ka nɔgɔya ani sama fure bɛɛ lajɛlen wala an ka bi ma wele a kɛ ka sɔrɔ an bɛ a bisimila Dirisa Kulubali ni sɔgɔma kɔni baasi tɛ la alhamdulillah denbaya do ni waati na bisimila Sherif TV sanfɛ tabarikala an b'aw bɛɛ lajɛlen fo sigida la ani sigida n'a kɛrɛfɛ yɔrɔ an bɛ bɛɛ fo alhamdulillah a y'an wele an nana ka wele lamɛn a diyara n ye adamaden i nakun o ka fisa ni yɛrɛ ye o don an bɛ folikan se siramakulu bɛɛ ma a diyara o ye ani dunan minnu nalen bɛ an fɛ sigida la an b'u bɛɛ fo a diyara o kosɛbɛ ani ka dugawu k'u ye ani ka dugawu ɲini fɛ a diyara o kosɛbɛ taa ka segi ala k'a nɔgɔya amina yarabi sira tɔɔrɔ o tɔɔrɔ yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen kisi tɔɔrɔ ko ma minnu bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ o natɔ an b'a ɲini ala fɛ ala kana tɔɔrɔ da olu ta amina yarabi minnu yɛrɛ ma tɔɔrɔ sɔrɔ ala ka jidili kɛ an n'olu ye ala ka sirifu ka dugawu minɛ an bɛɛ ma minnu bɛ yan ani minnu tɛ yan minnu ye sira sɔrɔ ani minnu ma sira sɔrɔ a diyara n kosɛbɛ an bɛ foli k'o bɛɛ lajɛlen Kulubali Seyda Fatumata ni ye Dirisa Kulubali an bɛ deli k'ale ka laseliw tɛmɛ ka caya bawo an bɛ deli ka wuli ka s'a ma ka ɲininka adamadenya yɛrɛ kɛcogo la ka caya depuis furu doncogo ka se maraw sigiɲɔgɔnya ani o ɲɔgɔn caman o la bi Seyda Fatumata an ni a na masala min kan o de ye dunan ladon dunan ye jɔn ye a kan ka ladon cogo di n'a ladonna diinɛ yɛrɛ ka bɔ yen maaya ye mun fɔ dunan ladon kan an ka sɔrɔ ka se diinɛ ma o la an ni Dirisa Kulubali nin don ni ma fili an na diɲɛ ka masala nin kan awɔ Dirisa Kulubali o la ɲininkali kun fɔlɔ n y'a fɔ cogo min na o de ye dunan ladon anw ka tabiyakɔrɔ don farafinna yan madama Mali kɔnɔ o la dunan ladon mun don yɛrɛ ye jɔn ye ani dunan ladon ye mun ye alhamdulillah o ɲininkali na an bɛ se ka min kɔni fɔ la ni bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la nafa ni dan t'a nafa la adamaden kelen o kelen e ye dunan de bon bi i tɛ dunan ye i ka yɔrɔ la mais sini i bɛ se ka kɛ dunan ye mɔgɔ wɛrɛ ka yɔrɔ ni tiɲɛ ye ala daminɛ fɔlɔ-fɔlɔ o ye ɲininkali ye bon i tɛmɛtɔ sira la i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ dɔ la i t'a yɔrɔ dɔn donc e ye dunan de ye o yɔrɔ la o don wa i ko karisa n balimakɛ wala n balimamuso hakɛ to nin yɔrɔ in n mago bɛ nin yɔrɔ in na ayi i bisimila ni kumakan duman ye alhamdulillah nin yɔrɔ ya n'i farala ta i bɛ fara ta i bɛ fara ta i bɛ yɔrɔ min bon e wasala hali o makɛ hali n'o ta ma sabati i bɛna ɲininkali min kɛ ɲɛfɛ fɔlɔ in kɔni diyara i ye i tɛna siran ɲɛfɛ ta la mais e ye ɲininkali kɛ dɔrɔn kan ne bɛ bon an ka tabiya kɔrɔma o t'a la quoi donc la i bɛ ɲininkali kɛ ɲininkali jaabila a jaabi cogo ɲɛna i taala ɲɛfɛ i ye ɲininkali wɛrɛ kɛ o jaabila o jaabi cogo ɲɛna e ye wasala o ko in kɔnɔ quoi donc la don sini ma sini kɛnɛ ma i k'a bila i kunna ni maa wɛrɛ fana ye e ɲininka i kan ka o jaabili ko ɲuman na tiɲɛ don bon maintenant sisan denmisɛnninw an bɛ kangare f'u ye ani ɲɔgɔn lafaamuya ani ɲɔgɔn bilasira ni mɔgɔ sera i ma ɲininkali la i kan k'a bila sira la sira min cogoya cɛ ka ɲi i kana a bila sira la min ye kafalenya ye ani yabalenya o nafa ka dɔgɔ i b'a bila i kunna e ye cɛ min bilasira dɛ o ye cɛ in ye e yɛrɛ de ye bari sini a bɛ se ka kɛ yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ yɛrɛ la komi a bɛ se ka k'i balimakɛ la komi a bɛ se ka k'i fa la komi a bɛ se ka k'i ba la komi a bɛ se ka k'i kanubaga la donc i b'a bila i kunna e ye mɔgɔ min bilasira o ye e yɛrɛ de ye donc o ye o la nafa ye nafa min bɛ se e yɛrɛ ma fɔlɔ k'a sɔrɔ a ma taa yɔrɔ jan tiɲɛ don bon n'an bɔra yen an bɛna ɲini diinɛ nan'i ka so alhamdulillah an ka tabiya kɔrɔ n'an b'a ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛ fɔlɔ-fɔlɔ ni dunan nana a ka folikan an n'u la wala an ni sɔgɔma wala an ni tile bon maintenant aw b'a bisimila k'i bisimila sigiyɔrɔ bɛ d'i ma ji bɛ d'i ma i bɛ min i bɛ fo ni bɔyɔrɔ ka jan dumuni bɛ d'i ma ni bɔyɔrɔ ka jan kosɛbɛ fana ji bɛ d'i ma i bɛ ko
o y'an ka tabiya ye o tuma ni ko la i nakun bɛ ɲini i nana ko dɛmɛ na a bɛ dilan cogo di a tɛ se ka dilan wa i bɛ taa kana wa wala a bɛ kɛ cogo min na o bɛ f'u ye mɛ sisan i bɛ taa du dɔ kɔnɔ i b'a fɔ a ni tile maa yɛrɛ tɛ kuma dɛ bon mɔgɔ o mɔgɔ b'o kɛ i tɛ se k'a fɔ k'i y'a y'i fa la wala i y'a y'i mɔkɛ la i b'a fɔ a ni tile mɔgɔ si tɛ kuma du kɔnɔ bon o ye taabolo y'an fɛ yen taabolo kura min cunnen don danbe kɔnɔ min cɛ man ɲi hali e min k'a kɛ ma bari pour que i y'a dɔn k'a man ɲi ma n'i yɛrɛ taalen malo sɛbɛn la don min ni nɔgɔya ɲɔgɔnna k'i la a ti diya ye nin ye tiɲɛ donc ola fɛn min man ka bɛn e ma e min b'o ta k'i mɔgɔ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ i taalen malo sɛbɛn la tuma dɔ i bɛ taa du dɔ kɔnɔ i bɛ foli kɛ fo siɲɛ 3 maa si tɛ kuma o b'a mɛn wa o b'a mɛn an b'o t'i jaabi bon tant que olu tɛ e dɔn olu tɛ e jate mɔgɔ ye donc e min bɛ mɔgɔ min na o de ye dunan ye bon dunan kan ka bonya de k'a karama k'a dɔn ko e yɛrɛ de ye dunankɛ fana ye mari tuuru min se ma a bɛ se yɛrɛ ma voilà adamaden hali n'i ma bɔ ka taa dugu si la n'i wele dugu min bɛ dugu a kana to ɲɛna ni dugu kɔni ka bon ko dugulamɔgɔ bɛɛ bɛ e dɔn ne nana donc ni mago bɛ se yɔrɔ dɔ ma ni mago sera yɔrɔ dɔ ma i kɛra dunan ye bon donc i kan ka o jateminɛ an ka denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balakaw bari a caman na mɔgɔw bɛ baarakɛla bɛ bɔ so ka olu de tɛ du kɔnɔ ni dunan nana so kɔnɔ i kan ka dunan ɲɛkun filɛ fɔlɔ e tɛ nin ɲɛkun ye ɲɛkun ɲuman ye wa tiɲɛnikɛla don wa ni tiɲɛnikɛla don i kana bisimila ka sigiyɔrɔ d'a ma dɛ i b'a jɔlen fo bari e dalen bɛ a ɲɛkun na o ye ka kiɲɛni sisan waati cogoya ye awɔ donc i b'a jɔlen fo n'i y'a jɔlen fo e dalen b'a ɲɛkun na kama i b'a jɔlen fo n'i y'a jɔlen fo ni a nana n'a yɛlɛmani ye yɛlɛmani min ye ɲuman ye i b'a fɔ ne balima bɛ hakɛ to i bɛ sigiyɔrɔ d'a ma wala ne balimamuso hakɛ to i bɛ sigiyɔrɔ d'a ma nka n'i y'a ye ɲɛkun ma sanji ayiwa e bɛ to ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ min bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ aw kalama yanni ko wɛrɛ ka bɔ a la baasi tɛ bon maintenant ni e kan k'o fɛɛrɛ sigi sen kan kabini n'i y'a ye sira la ou bien ni denmisɛnnin de don sisan denmisɛnnin caman bɛ yen u bɛ fiyɛli de la du kɔnɔ fiyɛli min ni e ja a filɛ cogo fɛ yɛlɛli cogo fɛ a b'a yɛrɛ kɛ fiyɛli bɛ se ka kɛ sen na wala sira na mɔgɔ ye o tuma na i bɛ teliya k'a ɲininka n'i teliya i bɛ kuma kalaya nɔfɛ n'i kuma kalaya n'a y'a kɔ don maa ɲɛnama tɛ o ye sisan cogoya ye n'o tɛ an ka tabiya kɔrɔ la o tɛ yen an tun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ka taa ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ-fɔlɔ kɔni an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ mais sisan an bɛ ɲɔgɔn pardon ka bɔ kɔfɛ de ka sababu kɛ adamaden diɲɛ sɔgɔla ka bila ɲɔgɔn na ani adamadenya yɛrɛ tabiya bɛ cogo min sisan ka sababu kɛ n'o cogoya ye kuma ni toujours adamaden i bɛ ɲumanya bila yen mais i hakili bɛ to i yɛrɛ la tuma bɛɛ i bɛ ɲumanya bila yen mais i hakili bɛ i yɛrɛ la donc ola an bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ in na o y'o ye ani o kɔfɛ an bɛ kuma voyage kɛlan kan misali an ka se yen sisan yɔrɔ n'i ye dunan bisimila nafa b'a la wa n'i ye dunan ɲuman bisimila nafa min bɔra mɔgɔ tɛ nafa d'a ma ne yɛrɛ ye nafa caman dun ne yɛrɛ kelen ne ye nafa caman dun bon wa ne ni caman n bɛ ka kuma a baraji kan dɛ a nafa sen dɔ ne bɔra yan n taara Côte d'Ivoire ni Mali frontière la ala y'a kɛ n tɛmɛtɔ ye n ye cɛ dɔ tɛmɛtɔ ye a nana tɛmɛna ka tila kana tɛmɛ tɛmɛli cayala min kɛ ne ko n bɛ balimaw ka hakɛ to yan a nana min kɛ a ko muso min filɛ tan a ka du fila aw ka du kɛrɛfɛ ne bɛ k'a ɲini furu la nka n t'a dɔn n bɛna ja maa min kan ne ko ni sɛbɛ kɔrɔ ne bɛ se ka don o jigi kɔrɔ n'a ka sigi a sigila an ye te min an ye baro kɛ o dugujɛ ne taara taama in na ala y'a kɛ furu in ma ɲɛ a ma sɔrɔ quoi muso in ma sɔrɔ n y'a faamu a bɛ faamu muso in ma sɔrɔ min kɛ o tɛmɛnen fo san 4 wala san 3 ɲɔgɔn a kɔni bɛ hakili la normal tɛmɛna ma a bɛ se ka hakɛ ma ne terikɛ fana mana ne bɛ muso fɛ olu ka dugu la maa si tɛ anw na min bɛ mɔgɔ dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya o kɛra furu bon nka ale ye furuka ye anw tɛ furuka dɔn ne yɛrɛ nana sigilen nana miiri n ko Afrika ne de bɛ cɛ dɔ dɔn i bɛ tɔgɔ Bangali an ka t'o fɛ an taara dɔrɔn an nama tɔgɔw fɔ an taara dɔrɔn alihamudulila a sina ka kɛ ko nɔgɔya a ko an ka sigi an ka tilela dun ne kamana galen don ale ko an ka tilela dun ne ko n ko i t'a to an ka taa ci na a ko ne ka sabali an sabalila an ye tilela dun an taara se muso somɔgɔw fɛ yen
muso somɔgɔ fakɛ sigilen bɛ yen a kɔrɔkɛ bɛ yen a dɔgɔnin bɛ yen i y'a fɔ komi ala ko ka fani yɛrɛ bɛ yen a sinna ka i ka kuma in fɔ k'a bɛn muso fakɛ ko a ko karisa ne kɔni nana anw fɛ ko la an ka du baloli sababu b'a la nka jugu e ye mari e y'an ka mɔgɔ bɛɛ don ɲini na o tuma e mana na kuma min fɔ anw ye kɔni hali an t'o cɛ ɲini k'o ka ɲi n'o man ɲi an y'o d'i ma o kɛra jigiya kama o sinna ka woro minɛ yɔrɔ la ka o kɔgɔ fɛn ka furunafolo kɔ ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ don kelen ka sin ka muso ko dilan ka ban dunadenw o y'a nafa dɔ ye sen dɔ fana na n taamatɔ burusi kɔnɔ kɔngɔ b'anw na an mɔgɔ 2 bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw ko ma k'a ye bɔ min an ka bɔ san k'a bɔ san mara de na ko jeli a sera ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ k'a b'o dɔn an b'o dɔn e ŋɔn b'a dɔn kojugu ne sera ka a muso tɔgɔ fɔ komi cɛkɔrɔba don a sina ka taa a muso ka nɔnɔ filen ta kana ten ka sukaro k'a la ka galama ka d'a ma an minɛ ka tila ka dɔ ka bitɔn kɔnɔ ka d'a ma ko an ka dɔ dama tiɲɛna alhamdulillah ko o cɛ olu tun bɛ tɛmɛ u ka so o tun bɛ olu mamaya nka o don n'o ɲɔgɔn cɛ san 30 dɔɔnin san 30 dɔɔnin o ye min kɛra ne yɛrɛ la dunan ladon kɔni dan t'a nafa la hali n'i taara dugu la dugu min wulilen don ka bɔ yen n'i y'a ye dugu so bɛɛ benna min tɔ bɛ yen o tigi tun bɛ dunan de mara bon n'i ye dunankɛ gɛn ka bɔ i ka so dɔrɔn i ye denkɛ de gɛn yɛrɛba don n'i ye dunankɛ gɛn ka bɔ i ka so a tant que dunanjugu tɛ i ye denkɛ de gɛn i denkɛ gɛn fo ni denkɛ ma taa jamana kɔnɔ n'a kɔni dala tunga na o kelen bɛ segin a ma a bɛ gɛn yen fana a bɛ gɛn sen dɔ la n yalatɔ n bɔra cɛkɔrɔba dɔ kan a ko a ko aw bisimila ko nka degun bɛɛ ma n ko ne ko alihamdulilayi ni degun bɛ k'an bɛ dugawu kɛ ala ka degun de a ko ne muso in a ko a ma nɔgɔ dɔɔnin nka a ko salon i b'a dɔn dugu la wala yɔrɔ o yɔrɔ la ko dɔ bɛ kɛ don dɔw la i b'a sɔrɔ a ka laadala ko dɔ bɛ misaliya la an tɛ mawudu la tan mawudu don kɛ bɛ mɔgɔ kɔnɔ n'i ye ko kɛ bi an b'a fɔ ko salon mawudu ma kɛra donc o ɲɔgɔnna dɔ la ale muso de cɛ dɔ gɛn ka san jukɔrɔ a ko a bɛ da a ka so k'a tɛ don yan a ko a ɲɛgɛlen de don o dunan ye san y'o gosi o kɛra o don yan ala y'a kɛ cɛ in bɔra taama na a denkɛ bɔra taama na dɛ o fana de nana o baro bɔ ko dɔ y'ale bɛ san jukɔrɔ k'a bɛ nin den fana ma o kumana o yɛlɛmabali bon denkɛ ye nin baro de bɔ ale ye nka ale ma sɔn k'a fɔ k'i ba ye nin kɛ i ba ye dɔ dɔ yan dɛ k'o tun ye yɛrɛ de ye mais a ko alihamudulilayi fanga bɛ muso in na donc ale kɔni bɛ nin yɔrɔ in baro b'an ye an ka yaala kɔnɔ an ka hakili to a la. Seyda Fatumata nin yɔrɔ la an bɛ Dirisa fo an bɛ min da kan Seyda o de ye an bɛ Mawudu hukumu kɔnɔ n'i sera Bangoni Jɛngɛnɛbugu la. N yɛrɛ hakili jiginn'o la de koyi. Awɔ an ka taa e tɛna fɛ ka bɔ kan anw ye Jɛngɛnɛbugukaw de ye o kumana e bɛna bila anw ɲɛ wa o kumana e bɛ kɔfɛsen da kɔfɛsen ɲɛ wa anw ye bani sigi ɲɔgɔn de ye e bi Jɛngɛnɛbugu kari ka dɔgɔ bi ko dunan tɛ min kɔnɔ a du ka dɔgɔ bi min ka surun Serifukɛ la ko dunan tɛ min kɔnɔ wa nin yɔrɔ in na an bɛ profiter ka mun fɔ dunan ladon bamananw b'a fɔ ko ɲɛ min ye dunan ni a tɛ mara natɔ ye don i b'a n'a tɔ maraba tatɔ ye o la Seyda Fatumata dunan ladon o y'an ka tabiya ye wa nafa de bɛ a la i y'a fɔ cogo min na e yɛrɛ de ye dunan ye o bi ni nana e fɛ yen sini yɛrɛ bɛ se ka taa fɛ yen walima e balima dɔ bɛ se ka taa fɛ yen donc ni e ye gɛrɛndɛ min ta ka ɲɛsin o ma bi parce que ko nana e fɛ yen est ce que i ma kɔlɔn sɛnɛ ka bɔ yɛrɛ ɲɛ kɔlɔnjugu ko di Seyda surtout aw musolakaw a ka teli aw de fan fɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ in na i ka kuma in diyara n ye n bɛ profiter o fana na k'anw ba naani ninnu bɛɛ lajɛlen fo Bangoni Jɛngɛnɛbugu la n'i sera Basandi Bani ka so i b'a dɔn k'anw baw bɛ baara la bi Mawuludu dɔgɔkun in kɔnɔ dunan kɛlen don ka yen fa daga bɛ sigi fa bɛɛ fɛ dumuni yɛrɛ t'i dɛsɛ n'i taara min ka so da la i b'a fɔ ko dumuni bɛ a ka kɔrɔ k'u bɛɛ ni dunan na don n'i y'o fo n tɛ ayiwa an ma foli da ɲɔgɔn na sa Kanti Jara
min fɛ an b'a fo a n'a dɔgɔninw tanti Fatumata Tarawele tanti Aïcha Kulubali tanti Alima Dagamaisa i y'a fɔ cogo min na olu yɛrɛ nɔfɛ jama nka o bɛɛ bɛɛ lajɛlen ladon ka fara dunanbaw kan tiɲɛna m'o fɔ ko ni timinadiya a dumuni tɛ dɛsɛ a dumuni kɔni tɛ ji tɛ dumuni tɛ ko ni dumuni ladon kosɛbɛ ko di n yɛrɛ sen jɔra ye kunun n yɛrɛ ye min ye wasara lakali la ayiwa u bɛ dunan ladon o la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲini waati in na an ka muɲu an ka sabali surtout ni maa min ye mala don nin ko in kun kɔrɔ ni o ye Mahamadu Mustafa kisi nɛma b'a ye o ba ye nisɔndiya hali ka sababuya kɛ o ye Seyida Fatumata Ala bɔnɛ tɛ n'i ma baraji sɔrɔ fiyewu tɛ jurumuso o la an bɛ bɛɛ lajɛlen su ka kɛ o kan wa hali ni seko ye takula de ye k'o di dunan dɔ fana ma nin waati in na o d'a ma i b'a baraji sɔrɔ ni seko ye ji de k'o di dunan dɔ tɛmɛtɔ ma a d'a ma cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ wari min don na dan t'a la siga t'o la ko a ye na mina mawulu a yɛrɛ ma wele yɛrɛ ko a ye na mina mawuludu kɛ mais n'i y'a bɔ i yɛrɛ la ka taa kɔn nin fara kan mais i taara sɔrɔ ɲɔgɔnna baden de bɛ yen n'a bɛ k'o di mɔgɔw ma fu la nin ye tiɲɛ i b'o de bila i kun na a yɛrɛ bɛ dunan ladon na o don bazin dɔ tun b'a kan na o bazin a ko bon ne dege bɛ na dɛ a ko ni ale tɛ bazin très plaisir ye ayi o ti don i la o ti bɛn i ma o ni y'a sɔrɔ bɛna tigɛ tigɛ ka kɛ complet de a dun de bazin in filɛ ka dɛmɛ sɛbɛn fa dugu ma bazin ba dɔ tun b'a la ni n ka fini donba ayi ne m'a fɔ maa don dɛ maa ko bɛ dɛ baasi tɛ a ka tɛmɛ ko don jamakulu a k'e ma da la n'a sɔrɔla maninfinw dama kun don hali n'o maa la siya fili de e tɛ siran o dɔn baasi n tɛna don ko kelen pɛrɛnna ye ala ka si d'a ma ka fɔ ko bani yɛrɛ baasi in diya o tɛ ko bayi de ye ala ka si d'a ma Seyida Fatumata ka bi an bɛ tɛmɛ ɲininkali ye ka ɲɛsin an ka don mawele ma a ko ko a tun b'a fɛ min fara dunala don in kan k'o de ye duguta ye Dirisa Kulubali bisimila alhamdulillah bon yɔrɔnin dɔ bɛ aw tɛmɛna kan bamananw ka kuma don ko tile tɛ tɛmɛ dugu kan k'a ka dɔgɔ a ye to an ka Janginɛbugukaw fo anw yɛrɛ bɛ Janginɛbugu la yen an ka sow bɛ yen alhamdulillah an b'Ala fo dunan caman jigilen bɛ ne yɛrɛ kan a ye san caman bɔ a caman na ne ka so dunan dɔgɔyalen maa 200 ye aw bɛ fo aw bɛ fo ne yɛrɛ ka so a dɔgɔyalen ba ye maa 200 ye Falo mara bɛɛ bɛ jigin ne ka so Falo mara a bɛɛ de bɛ jigin ne ka so bon ni min sɔrɔ dunan ninnu na o ye kabakoba de i bɛ mɛtɔ ɲɔgɔn na dɛ i bɛ dunan caman na don nka ka dunan in différence de bɛ nin dunan tɔ cɛ bon i b'a ye ni jamaba in nin y'a san caman de u bɛ jigin ne ka so ne yɛrɛ ma deli ka tɔɔrɔ sɔrɔ a la quoi Allahu akbar o bi kɛrɛnkɛrɛnnen la n ye muso ni den ɲininka bɛɛ de ko i ma deli ka tɔɔrɔ sɔrɔ a la a ti tɛmɛ o kan bon ni adamaden ni kɔɲɔ b'i fɛ yen i tɛ se ka kɔɲɔba kɛ fewu ni tiɲɛni dɔw ma kɛ mais ni jama in de bɛ sɛbɛnni kɛ k'a ban i fɛ yen hali i ka galama kokala tɛ kari o ye ladamu ye bon kelen u kuleli nin ko in bɛɛ o de don voilà an ka taa bon i bɛ sin k'a jate minɛ alihamudulila o ye wasa de o ye kɔrɔta de o ye bonya de o bɛ mara cogo ɲuman de fɔ o bɛ fɛn fɔ fɛn min sabatilen de bari n'i ye dunanw ye o cogoya la dunan camanba in alihamudulila o sabatilen o kɔrɔtalen don o tuma na an bɛ Janginɛbuguka bɛɛ fo a kan ka fɔ o bɛɛ ka sabali waati ni kunkurun don a kuntala man jan an ka se ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya la ani makaama na ani bonya na ani wasa la min sen mana da min kan o ka yafa o ma min sen mana gosi min na o ka yafa o ma ni min ye min ɲininka i ka sira yira a la ni min ko ɲɛgɛn yira a la an ka o bɛ diya an ye sigi la kosɛbɛ ani kɔsa na n'a n'an ka Janginɛbugu alimamutala juma seli don dɔ la a ye kuma dɔ fɔ a diyara n ye kosɛbɛ a ko Janginɛbugukaw ko alimami kɔrɔ min fatula ko mawulu a tun b'a fɔ Janginɛbugu bɛɛ a ye jija a ka so labila dunanw ye k'ale yɛrɛ ye alimami kura ye ale bɛ segin o kuma in kan kuma in diyara ne ye kosɛbɛ baasi tɛ n ko nin ye bɛn ko fɔ an ka sigida la ani an ka quartier kɔnɔ n ko donc o la o diyara ne ye a diyara n ye n bɛ fɔ ka bonya masegin fana kɛ alihamudulila baasi tɛ i ko duguta i bɛna mun da o kan bon duguta
alhamdulillah an bɛ min fɔ dugutaalaw de mobili kɔnɔ ani siraw kan ani ko la mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn na ale de ka gɛlɛn kosɛbɛ yafa adamaden fɛn o fɛn bɛ yen n'i ti yafa i ka ko ma nɔgɔ tuma caman adamaden kan ka se t'u yɛrɛ ma de ne e tɔnɔ sisan o kɔrɔ de o waati nin se bɛ e ye quoi donc mais ni ne yafala ko in bɛ nɔgɔya donc n'a bɛ dugutaala la a bɛ se ɲɔgɔn ma min ye ani filiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minɛnko la ani gosili ɲɔgɔn na mobili kɔnɔ f'a ka yafa ɲɔgɔn ma bari kuma dɔ la an ka locataire ninnu bɛ surcharge de kɛ bon surcharge dun mana kɛ o tɛ ɲɛ fewu fɔ dɔ ka degun awɔ fɔ dɔ ka degun kɔni o degun dun fɔ ka yafa pour que k'a dɔn i kunna ko waati ko don an bɛna fara ka bɔ ɲɔgɔn tiɲɛ don waati kunkurun dɔrɔn don a bɛ se ka kɛ e bɛ jigin dugu dɔ la o don waati kunkurun dɔrɔn an bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na o don i n'a fɔ bamakɔ sotaramago n'i ko i tɛ mɔgɔ tɛ magɛ la ne ma dara n'i bɛ se arada la a ye tɛ se a ni b'o mi dɔn parce que ale ka baara ka taa n'a tɛ telimani kɔfɛ a bɛ sotarama kɔnɔ a ko ne a y'olu fila ɲɛdɔn sa dɛ dugu in kɔnɔ an bɛ dugu kɛ sa mɔgɔw bonya kama wala ne dugu kɛ e yɛrɛ hinɛ de bɛ na hinɛ yɛrɛ de bɛ na i bɛna dugu de parce que don o don mɔgɔ bɛ telimani sanfɛ i bɛ telimani sanfɛ don o don mɔgɔ bɛ hamina ka bɔ dɔ la ka na i bɛ hamina. n y'a f'i ko hami bɛ kan. hali kuma dɔ la o tɛ kun dɛ telimaniw kɛ ma k'i tɛ wari d'o ma 100 ni 50 e ko n'i ye 100 fila ye k'i bɛ 100 kila ko 100. mais sisan ɲanba ye o. k'i ka wari bɛɛ tɛ ko 100 ni 50 kan. sisan ɲan o ko minɛ tɛ. Ala kama ala ka yɛlɛfɛn nɔgɔya min fanga ka bon ani fanga nɔgɔya parce que ale bɛ telimani de ta minɛ mayiwa ayiwa Baltɛ waati b'a la ka se Seyida an bɛ Dirisa Kulubali fɔ ka sɔrɔ hali bi ka kɔrɔfɔ lase an ma an ka kuncɛ kɔrɔfɔ tugu ninnu na ka jɛmukan dabila ɲɔgɔn na waati nana i jɔ Dirisa Kulubali an bɛ kɔrɔfɔ tugu ninnu na an bɛ foli kɛ mais o kɔfɛ dakuruɲɛ kelen bɛ yen an b'o fara a kan o degun bɛ an ka sigida maa bɛɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'o ye masako ye an ka sa cɛkɔrɔbaw degunba de b'u kan k'a sababu kɛ baloko ye adamaden n'i bɛ ka kɔrɔ i b'a sɔrɔ baloko gɛlɛya dɔɔnin b'i la n'o ye dumuniko ye sisan fɔlɔ e ye sanɔgɔ e bɛ denmisɛnninya la sisan i ka kɛnɛ ni e ye sogo sɔrɔ i bɛ taa n'a ye so i ni muso ni denw a bɛ jɛ ka dun bon maintenant sisan n'a nana fɔ ko e sanɔgɔ ko e kɔrɔla ko e den y'a ka sogo sɔrɔ a b'o mɛrɛ ka e lajɛ kalaka kɔnɔ fɔlɔ da la n'a y'a dɔn e ɲɛsini bɛ yan fɛ a bɛ sɔrɔ ka sogo mɛrɛ yan fɛ ka kulukutu kɛ ka don a ka so kɔnɔ o man ɲi sisan o de bɛ an ka wagati la o man ɲi bon mɔgɔ caman de bɛ yen o degun bɛ cɛkɔrɔba caman de kan du kɔnɔ fɔlɔ ni e ye ta sɔrɔ e bɛna n'a ye an bɛ jɛ ka dun nka e kaana turu bɛ ne tun bɛ n'a ye an bɛ jɛ ka dun nka turu bɛ ne minɛ sa ne bɛ n ta sɔrɔ ne bɛ n ta bila n fan dɔ in fɛ k'e lajɛ fɔlɔ ni ɲɛsinnen don yan fɛ o b'a sɔrɔ kulukutu bɛ ka don o man ɲi o man ɲi o gɛlɛyaba bɛ an ka société kan sisan baasi tɛ bon an b'a fɔ denmisɛnninw de an ɲɔgɔnnaw ani minnu b'an sanfɛ ani minnu b'an duguma cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw an ka janto ka dumuni ko la u ka hakili to dumuni ko in na ani bari ne e kɔrɔla ka ban n'a fɔra ko ka malo dun su tile na ka sufɛ o malotɔ komi bɛɛ ka du tɛ kelen k'o malotɔ labɛn k'e k'a dun sufɛ k'a sɔrɔ si kɔrɔyala a bɛ digi e la dumuni dun bɛ sigi k'a ye na dumuni kɛ o b'a sɔrɔ e ni cɛkɔrɔba ani denmisɛnnin olu de bɛna dumuni kɛ mais musomisɛnninw ani cɛw i t'olu si aw dun tɛ balo fiɲɛ na o kɔrɔ aw bɛ ka dɔ de dun anw kɔfɛ k'a sɔrɔ kunun anw ma fɛn dun aw kɔfɛ donc la bi aw bɛ dɔ dun anw kɔfɛ donc la i k'a dɔn i bɛ k'i fa janfa bɛɛ k'i hakili to nin yɔrɔ la ka segin kɔfɛ n'i ye dɔ san n'i tɛ se ka bɛɛ labɔ i b'a to yen n'i tɛ se ka bɛɛ labɔ i b'i janto ka dɔ san i fa ye baasi tɛ wala ka dɔ san i ba ye Dirisa Kulubali kuma ɲɛna kuma faamuya na an ka kɔrɔfɔ kun jɛra ala k'an ka laɲini amina yɛrɛ bi ala kɛra barika ye amina ala k'o yira amina barikala merci Seydi Fatumata an ka bi ta bila yan waati na n'i jɔ alhamdulilah ko fɛn b'a Mali jate don kuma a sera ka ban an bɛ bi ta in bila yan an ka bɔ kuma na an bɛ hali bi waleɲuman dɔn foli kɛ ansaru bɛɛ lajɛlen
cɛsiri la nin waati kosɛbɛ kosɛbɛ ko ɲɔ ka ca bugu la Adama Sakɔ n'a ka jama k'u ni ɲɛ Seyda Fatumata ne Dirisa Kulubali fo ka waleɲuman dɔn olu yɛrɛ bɛ bɔ San mara la o ye Samakele Bogoro Santoro ni Karante la ka bɛɛ lajɛlen fo a cogoya la ka a y'a fɔ cogo min na ka a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Fatumata min yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka nɔzɔmɔgɔw fo i cogoya la k'a fɔ Gabakɔrɔ Dura n y'o fana fo i cogoya la n bɛ min f'u ye mais kana ɲinɛ ka Fiyani Dɔɲumanakaw fana fo a ye ne Fiyani Dɔɲumanakaw fo fana cogoya la jango Fiya dugutigi o don n'ale bɛɛ ni sɛ diya n y'o fo ɲɛna dɛ Bani ko ko ale yɛrɛ la Fiya finance de kɔnɔ kolo Fiyani Dɔɲumanakaw a yɛrɛ n'a ye so siri an tɛ k'olu la sifukɛ kanu kosɛbɛ mais BNG demi Samara Sera ko mai kifo ke wal mado ka mali kono ka am tese an ya foto ma kuma da menene min ye amma la bana so bu ma mali islamiyya ne ma ba amma fo ka wal mado siri shirifu Usman Haidara ka fo dinamu bamni kuma ka ala ko na hera la ko sigere la ka ta ko dema masoro wala ame fana kawfo tijani fana ziyara na ma nyoanye na anyi nyoanye amma tijana fo ka wal mado tijana ko ta ma fo nyoanyo ma fo ma masna kawfo ka shirifuke Ali Bukar Haidara fo ka do kai ala ka kota herela ka mali kono ani mali ko ka kanu ba tamani musuma ka ba jene fo ka fo sigebe jamunta en kan shunu okorola 23h30 wati o shini 10h 11h mi jëm kan kura ana o dangana maya wala ma fo amedra bi fo to jamuna wati kuruna ka fo bega ka fo soro nyola ala ka kiyara dama ala ka do ko herela ma jarani ne Desarade ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don Thomas Concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sare n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye Malimamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi lɛ kolonka da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilali kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini nkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛfɛ ɲare la i bɛ bulubabu yara la Zaviya kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé olu de bɛɛ lajɛlen wasara